Sophia. Mun de b'i la? Fosi tɛ na. Sophia fɛn b'i la dɛ. E ɲɛ t'e yɛrɛ kɛcogo la. Depuis e nana, nin y'a kalo 2 de. I tɛ ka kuma mɔgɔ fɛ. Min bɛ yen, n'i ɲininkara la, i b'a fɔ foyi tɛ yen. E b'i dogo ne la mun na? N ko ne yɛrɛ ye muso de. Wala ne tɛ ka n dogo i la, fɛn tɛ yen nɔ. Sophia, ni suya dogo a ko baga la, nɔgɔlen bɛ taa lahara dɛ. N'i y'i ban k'a kun fɔ ne ye, i fancinin min bɛ yen. Ala, i kɔni b'o dɔn mɔgɔ min don. Ɲan'o k'i ɲininka, i t'a fɔ ne ye ni solution min bɛ sɔrɔ a la an ka jɛ k'o ɲɛnabɔ ɲɔgɔn fɛ. Hali surɔ i fa ye ne ɲininka, ne ma se ka kan jɔlen fa ye. A ko n k'i ɲininka ɲan'a ka bɔ baarakɛyɔrɔ la. N'a dun nana, k'o bɛ yen dɛ, wa n da t'a la dɛ. Mama b'a dɔn ni fɛn bɛ yen ne b'a f'i ɲɛna, wala foyi tɛ yen nɔ. Foyi tɛ ne na. Sophia, ne b'e dɔn toro. Min bɛ furu kɔnɔ fana ne b'a dɔn. N b'i deli, fɛn min b'i n'i cɛ ni ɲɔgɔn cɛ, i k'a fɔ ɲɛna denni masaya la. An ye furu kɛ e ɲɛ o. Mama, Bozo voyagera. Bozo voyagera. Ni Bozo voyagera, o kɔrɔ e fana ka n'i faso la. Ni kelen dɔrɔn de bɛ so kɔnɔ. Ayiwa, baasi tɛ. E m'a fɔ k'a voyagera dɛ. N'i fanciniw ye ɲininka, ou bien n'i fa ye ɲininka, n b'a fɔ n ko n y'i ɲininka, i ko k'a voyagera. Mais ni ko wɛrɛ bɔra a kɔnɔ, n da t'a la dɛ. Foyi tɛ bɔ a kɔnɔ. I ko ten. Sophia, i ko ten. Baasi tɛ. Ne bɛ na so kɔnɔ fɔlɔ. Min bɛ yan ɲɛ tɛ se ka fɔ dɛ. A kɛra cogo di? Sophia dun? Sophia tun bɛ yan sisan. Ne yɛrɛ ta b'a kɛra yɛrɛ. Ayi, Sophia bɛ yan nɔ a bɛ kalo 2 bɔ. Ne ma se k'o faamu dɛ. Ou bien e n'a kumana de komi e y'a ba ye. Ne n'a kumana mais a ma kuma jɔlen fɔ ne. N y'a ɲininka togo sugu bɛɛ la. Awɔ, ko foyi t'ale n'a cɛ cɛ. Ko cɛ bɛ voyager de la. Mais o bɛ se ka kɛ cogo di? N'ale ye furumuso de ye. Ni cɛ voyagera jɔn bɛ to so kɔnɔ k'a hakili to so la? Nin kan kan ne tɛ se ka mara nin kan kan yan dɛ. Nin cogoya la dɛ. Ne kɔni y'a ɲininka denni masaya la. A ma se ka foyi fɔ ne. Ko cɛ bɛ voyager la dɔrɔn. Ayiwa, baasi tɛ. N'a ma se ka fɛn f'e ɲɛna, komi a bɛnkɛ bɛ yen, ne b'o wele. Donc u bɛ na a n'o bɛ kuma. Baasi t'a la. A n'o bɛ kuma. O don u ka ko ma nɔgɔ. O de y'a to ne bɛ fɛ i ka segin k'a ɲininka tuguni une dernière fois. Yani n k'o wele. Ne ye Sophia ɲininka ka dɛsɛ ka taa ne sira sugu bɛɛ fɛ. Ko foyi tɛ yen. Ko foyi tɛ yen. Ayiwa, baasi tɛ. Donc n bɛ Bangali wele. Donc n'o ye wele u bɛ na u bɛ kuma. Ne y'a kɛ cogo min ne b'aw. Ayiwa, baasi tɛ. Allo, vieux Bangali. Salam alaikum. Aba, baasi tɛ n na. Ne ko i bɛ fan jumɛn fɛ de? I k'i gɛlɛya i ka se n ma yan. N mago gɛlɛn b'i la quoi. Ayiwa, baasi tɛ. Ayiwa, i bɛ n sɔrɔ so yan, n b'i kɔnɔ. N bɛ yan. Mais o bɛ se ka kɛ cogo di? Sophia bɛ se ka na ne ka so kalo 2
ne den do o ye tiɲɛ ye kalo 2 i tɛ fɛn fɔ n ye ni min bɛ yen i ni cɛ bɛ ɲɔgɔn na ou bien a bɛ tan solution an bɛ jɛ ka solution ɲini a la mais e ma kuma ale ma kuma a ma fɛn fɔ i bɛ fɛɛrɛ kɛ joona an kɛrɛfɛ don minnu bɛ yen n'a b'o kɔnɔna la i b'a ɲini ka na n'a ye i y'a faamu ko ne ko k'a ka na biden biden Salam alaikum. Wa alaikum salam. Je bangali. Ani cɛ nkɔrɔ. Somɔgɔw bɛ di. Baasi tɛ yen. Baasi foyi tɛ yen. Alhamdulillah. Ani ce. Denmisɛnninw. Baasi foyi tɛ la. Baasi t'o la. Aba. I ye n wele. Awɔ. O ra ka di kɔni. A ka di. A ka di. Sabula. N'i y'a ye n y'i wele baasi tɛ. Ala kana ka baasi. I denmuso bɛ n ka so yan a bɛ kalo 2 bɔ a bɔra cɛla la ka na n ka so yan a bɛ kalo 2 bɔ bi a ma fɛn fɔ n ye n tɛ fɛn kalama a ko a ba ma k'a cɛ voyagelen don ne ko ba ma n ko tɛ kuma yɛrɛ n'i y'a ye n y'i wele ka na n ko n bɛ kuma da yir'i la ni fa b'a la e de don i y'a faamu ne yɛrɛ kɔni ne bɛ fɛ komi n ye ba bila k'a wele n'a nana i k'a ɲininka tiɲɛ yɛrɛ la mun tɛmɛna n'a cɛ cɛ a k'o fɔ an ye i y'a faamu ayiwa n kɔrɔ n ye ko d'a tigi ma i y'a d'a di ba ma a bɛ kɛ tan de ni fa bɛ Sofiya la bi a fa de ye ne n m'a dɔn e y'a wolo dɛ mais kɔrɔlen bamanan min ye den wolo ta tɛ den ye tigi wɛrɛw b'a la minnu tɛ kelen i ye bonya don kɔrɔ a diyara n ye den kana ka nin bɛɛ lajɛlen kɛ kalo 2 aw ka so yan n kɔrɔ i m'a dɔn aw mɛnna aw yɛrɛ kaw la i yɛrɛ b'a dɔn an faw b'a fɔ an ye cogo min na ni muso sutera hali suteko kelen i b'i ka ɲɛnamaya tɔ kɛ fo ka taa ban e tɛ waliju wolo i tɛ masakɛ wolo i tɛ président wolo i tɛ tɔgɔtigi yɛrɛ da i kɔ la fiyewu a ba b'e bolo a ba delila ka sute o min yɛrɛ y'anw wolo n'o y'an ba ye an y'an ka denmisɛnniya bɛɛ kɛ an delila k'a ye ko an ba delila k'a ka minɛn ta ka taa faga so diɲɛ tɔɔrɔ bɛɛ dar'a kan n'i y'a ye bi an kama y'an ka bi anw ba de ma sɔn ka sute o tuma n'anw denw sutena o ma ka kuma suli anw ma n'Ala k'i sɔn a bɛna sɔrɔ yan min bɛ n kan ni kun cɛ n b'o fɔ a ɲɛna e ka foyi t'a la kuma foyi t'e fɛ a ko la ne de den don wala n'a sera yan ɲɛ min b'a la kɔni a b'o fɔ an ye o ko to ma ni a sera yan ɲɛ bɛ sɔrɔ sisan n b'a ɲininka ɲɛ min b'a la a b'a fɔ yala a ma fɛn fɔ aw ye kɔni nka a bɛ fɛn fɔ ne ye n'Ala sɔnna ma aw yɛrɛ u mɛnna sa dɛ ayiwa n'u kɔni nana min bɛ ne fɛ ne n'o fɔ a ye a bɛ diya n ye nka a ye ka min a ye kamana bɛ gan dɛ kamana ganna n t'a dɔn n b'a kɛ cogo o cogo a ye ka min kɔni fɔ ko cɛ de voyagera n'o kɛra cɛ ka voyage k'a sɔrɔ a ma weleli kɛ so yan k'a i sara maa na yan n ko yɛrɛ de ye ne dabali ban n'o kɛra n burankɛ yɛrɛ na sɔrɔ maa lankolon denmisɛnninw ka ca so ani mɔgɔninw ka ca an ka maa si wele muso ka taa minɛn cɛ dɔrɔn ka na kalo 2 ma fɛn fɔ ka na se i b'a dɔn nin ko in kunkoloden bɛ n na ayi ne tɛ se ka sɔn nka kamalennin yɛrɛ ka numéro bɛ ne kun ne b'a wele k'a ɲininka n'a y'a sɔrɔ a bɛ Bamakɔ yan n'a kɔni yera yan kɔni ko muso in nana k'a sɔrɔ a yɛrɛ bɛ o tɛ se ka kɛ o bon n'a ka numéro b'i bolo e ka wele k'a lajɛ o tɛ se ka kɛ o sinon cɛ ka voyage ten i ma fɛn fɔ o tɛ se ka kɛ o e k'a to ta bɛ de allo boso do wa Sofiya fan jini do e bɛ Bamakɔ yan wa e bɛ yan wa ayiwa
nya fam na makima bashi ibe jien fen fela ibo bela jelibla ibe ferege aywa ibe na sore ibra na na ra sigi meki koda ai fefe ibe fefe lo bebla na sisa era de aha akwabia akoti kwa ni mata yorosi ani mi lo atna nyo do aywa amana kemi yeko ni ama ate kambe nyana Chevalo. aywa oh So. ede musokolo ye ala mulo jode la ego sineni jode ichero re basi fuite Anso ave. Sofia, kurunta kana dia. akira chogode Wallahi, hii tara Sofia. aywa Yusia. ituri Somo. basi fuite Itu no. matunu da Aslagi muso black. mi bila duba ko do Na somo baba. Venha baixo de bom. basi fuite Tá de lá, basi fuite la aywa ngoro musoku aywa ata hagatoga doni ni musoka nyonyi aiwa basi to bebe bebe aywa na kila tuwa mtu aywa aywa Sofia ne koni ba do mi wolo o ti faida ni fabi labi ne de yi fai chibla la maka fo ko ni kalo fulade i bori chekaso ka ni fakaso ya kalo fula i manye soro ka fo mashi ni ngara ko fente ne rebe ki nyinga na ya soro mimi ni cheche iba nyefo ne sigile ya sisa komi etenedo nga ifa adoke ne abara ka fo kune chemi mi iba yo fara ba do ne chemi yinyi ngara masika kanjole fo ima delika ni nwanyi ba fa ya fo le wolo ni biche nga ne bi nyini ngade Sofia mumini cheche Bem, eu não vejo como não fiz. Fugi que nem nada. yo fo sisa mi batara de kare mi kulo hora ka jibe sisa joni ya fo ni kuma na e fani babe kaloti ka wa e bi ati kalo fla wa ato bo wa o e du ko joni o kuma fo ni mi be anyafo Bem, eu fui ter buzo vai gerar. a voyagera de fo ite aiwa basitala e ma fa ko fente wa aiwa e ka wulikata ta kani yoro jamana de isiki ta wuli ma fa fente e kata kani yoro jamana ngono ibi isiki ha ta e ma fa ko fente bismillah e ngwaunde e wulu batara de ma ngai ko fente ebe mindo ko onte mindo engani ben yere ngorke yere noy adama de ka sono ko yakojuku manyu mabi de jayere sanga ka de ka ni wona chi o fana manyi de ha ayo che mina ne so ba nini ni ngara ni ko fendi nyabe soro sisa ala sona Salam alaikum. Wa alaikum salam. Baste. Bedi. Adi chi. Brane. Era famare. So mo be. Basfuite. Basiti da Mala kan. basiti. Yengole go yima go bena. Sunanyera mun botola aywa ko jugute e muso ga ko Sofia ba ampe abi kalo flako ani ngara ka dese ambe kanjole zoro ka fa oni
ayiwa men da men tigile ko me de ya che ako ki voyage le do ni wole ko ibiya ni kana na ya sura mima ani nyonche ndenge anyefo ne amba kuma famba dai kuru kuma msani te bawo mune ba nyonje Foi ter ninguém Sofia. Muranga eko kuma mai mane ko ne de ni Sofia yinga ko fende era na ne ko fende Bom, tinha lá onde tá o fam menina na wanje. Na muene ga voyage ko ko ni mata dien roshi. Muranga me kele woni fi mati to demisene na bada ka balku yaro balku bito balku la ka demisene etina seka foifo etina seka foike ko onte mindo e wonde awodo ni mimbi ya famu ya foro di afo nga frayinana mulebi La ko. Fam menina Sofia. Não será a Sofia era o wole ka nyina. Awo ni janire. Me mui ga foka bonere dagono. Tinha la netisi. Niko no yero tara minita ngoro ngoro Naam, no. ina ya Aywa bas. ini muso ina ya Aywa. Sofia abe faji men feta na be ka akana abe kana Ngoro. aywa Salam alaikum. Sumo. Bajite. Ba. Bising. Mbura. Somo. Bashite. Amala kan. Wa. ijo le gwa nguna dai patara dei ni mutanga tianyita musiki meki kono nyamuko dede be biji basal na yele di terate kono fly ya yedi patara di anye ko ko la bete ka kula ni ne yiwa yo ne ni yancha nya kuma don wa inye bona subati on de digi kona yo ita mo lo ya fiyo ale maminte utise ka onga tuta me bwala hi chena ne flani nyanyi nga sisa akoko ki yere nyinga Benga fene buzu wule kana mnila. ni yo mya fle for me bata de sisa ni mene Mbura ye. kuma ne kan dafa ki kan dafa ni ma kan jole voyenya ni ne me fa wallahi ne me shudu ya o ba so leti yere wolo anyefo e ma foko ka yinga wo Sofia. Kuma te ka ke fe wa. e ki dabwala ika kote ni nyama kumamba nyamu ko de fara ba tara de Mbura ye bolo de muso. Sofia s'il vous plaît. ako Ayin nga depuis domna ne a furu sunan fardala. Na de la ga kuma fino. Na soro na de la ga mino. Mi warda ma. Amogo be jo dien fon fe la. Ma yin nga da. Na soro ne dumuni ngore do. Wal ma ne fewre ko re do. A yara yin nga. Fen won be no furu nyoga ngon na. No ko ne abbe kon kai. Wa be na no dumna nte fen kala mala. aywa Mais ayre munke akadna ayre ka ngere ayre yin. ba tara de kuma ma foi ko koy min fora se sai mame Ben ne ma fene. ni kuma na mi jade me de fara ida ba nona nyini ngara de min tema na odi bo de fo awnye e ko kuma fora se sai kuma no na wa ni ma na ma nye fo ne ma ni me ne va fi ba so de kala lai anye fo ngi ka je fo Ne dumini to ba to so dumini ye. ala ayi ngono Ben na ba fo. e ta nye fo e be na nye fo na de ko na ko ngolo la bi na
te kono ko an wala bi ama wala bi de aywa ibe nye fon ka kula wala ngi daki shekandi ka dugolo tika fe no make ka fo mo tunya mo woni anye fo amane de kuma ni alaka ce de kwakra chugudi ben ana fo yana mena ben fo wala ma nyefo wa nyefo ku yara bedam ne na chum na ba ben fo wala adam na chugudi ku indam ne na chugam na Andando do sa. Mara na fama no ma play yo bani peu. Ah. No. Ali. Ali. Mune bila? Ali. Ali. Ali, e bina ke togoni. Ali. E bina ke togoni. Ha? Totonya fiora am yo woli. Ali, ni bora de so ni fagare. Ali man fa ba bolo. ben wala ko ngara tanto ne ma da wala ya papa Sofia ene malokoi Aku galera. ben boa Wuli ka kwa koro. Kana mahala. Boy. Aywa. Murange. Aywa ko fila ne sade. buzo ya papa Akote ni. Adabara minga masa ya daba minga mo tani wa. Ha? no ma da bari wala Ni nemine. Ni ka sonja kira sababi ki wulu fayere. Ko bo ko be. Aywa. Ka ko bi yere bulu. Muranga nyama nga farka nga tani docteur Sula. Nyama. mo ya papa Ka ko bi tabi tanya bi yere kono. Farka nyama. nkata no fe ya Ni sira no min nyama go de fara. Farka. Nyama. Vamos. Vamos essa chama. mama ya papa wala ni ma mama ya papa la ma ya wala wala mama ni benen la bla ne finene la bla ne ba ya chori mama ya dara la ma Sofia furumuso bɛɛ malo bi ɲuguna i wololi la
ne bɛ fɛn kelen de ɲini mansaw fɛ o wa yafa ne ma ne ka diɲɛ bɛ ban